buragiro kwa ka wazalibu la yusa ko du dadu ibi to mi na fo na ngani fitini ngeti o yara ni ai wala do nam dara 2003 Ako mana iga manu no soti ubine donga bura ngo mungeme aya ako ne tara ngo salamu dona bongo boro de ha kaladi wallahi tafe ku ka alijire na kasaila ni tafe ki no ko ni kala ker kaburuka kay ko mi marfa de go ala la kamuti ala Allah subhanallah wallahi zabur dauda aya Allah Osama so dume ka jonga kaburu ka yawo wallahi ka kaburu jo notice ka fere silame o ma wallahi silame o aya chugo do aya sendi mo ede bo silame o aya chugo do wallahi akafa halini chugo kulo bani bolo tay ka so jo foko to ko wallahi ikana ka barake bu ba ko ikaje kaburu to ko wallahi koro mi me kaburu jo so jola ni ya do hali tigiral aflani no wal asr no jumendo ba al hakm takasur takasur tulum al baqal amaba agwa halima de ena na je kono cheya nini de la ngana vulo ka cheya ngade nga cheya nga sanga zo ka janya tize ka sanga jo doaka takasur tulum al baqal Habito sama ziballa fa ba ya raso kaburu ya kaburu subhanallah bulbai siro amaba ikan jamana kono ya ka kaburu jo lotize otanya koi juru dale kaburu dola bamako ala kishi akera fenge chatri bolo cafe hali punche numo bayini ka Acha sa ukata goma ko jeli ba che manje lotize we kama do jala da yawole mbe ko jisambe ka fo bonzo ka kulu tai kam ba mina ninye so metru jurubu bulu uyo ke amaba otmana silameu ko ibe ni jowo indela ne ala e dudi mawo mamo Nama soro kaburu joro edi ala funai. Nam. Ni adu soro kaburu joro adi shumo ika ala bi. Allahu akbar. Wallahi mega kafi adi shuma. Je ko ko ala kama. Kitibo la lahara. Lahara buru mana fie au kadala e Qur'an la jaba. Ni Qur'an ko ko ni buru fie la do. Nam. Fatatuna afwaja akwa mauna boko mimbi Allah nata hadaru ala nyekro jama kulu ubora mini udamu me dugulu mini oteli o dayoro nununa no susuri maji na sikido ko yani je uliji o kaburu do nununa o bariso na jodoka silame do kaburu yani je uliji wallahi kaburu kololo fu subhanallah kaburu nununa Allah ni yetu wali dai kadamine jafarana kwa dalila baro tede kadamine jafarana kwa dalila fo mini samaba doa fo samaba yoro la fia bugu strafara atwa hamdale kaburu joda misiri kurai Nandiri Islamiki doa. Kadamine o yoro la fo jaharam na ko. O so do me adama de kan Allah. Allah. No kola la wuli la jamana kono ala kan kishi wallahi awre min dala islamu afara ye qur'an kono ko ma nyuma munu sara ko ma bangui wa ko ma sakoi ko be nyana mayala ala fi Allahu akbar masa no fara kaba kaburu do ayo ludo artikili kono kaburu do be yoro
sibiri nyangele manga suma shu dale tamaka na kera yoro ala be keleke wana ala keleke atisa fu lim ko ndise Ujalo. John, alaka John, amina sa. Amina sa, comme abika shugulu kaburu lotizeni. Subhanallah. Amina sa, comme ibeka sangansu do, shugulu kaburu doka. Allah. Do. Kaburu sela oni tedara kaburu do. Okaratrashi. Premier permis, deuxième permis, fou pour faire pour envoyer mes messages. Allah. Diema labawa tamashe pinani de forado do alakira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam aka saiba unana nyilinga do na ko Muhammadu akwai yala jebi bado jume aya kira ko wallahu akwai yala jeba tamashe jume nye kira ko wallahu Ako kira do jumenga di do medu ako wallahu Allah ako kiyama jodo e do jumeba aya ako wallahu alam ako ngasa saido jeba tamashe pina de biye kono ne oye mamina ikado afo wati do sira Allahu akbar atamashe folo e jumenye ako ni ya ye mamina seliba ke wati bali aya Ibita so wati dimina senje kuno ni bila kile wati be mzigo wele kano ko wele yema wallahi ako bi wati ni seli bora ke tuwala no seli bora wati no mo ko kunkuro ta asara wa do ba fo amase boy naga munduru la jera amase flayaje do ba fo e kele nyaje do ba fo na ta mi kitani naga mundiri nde air blade o tala mo mi mana yo bo nyeda fle ka dawo agodi yo wati mi na bi wati Allahu akbar ako ko fe ni ya ye mamina jena de halala yara jena de o kera halalai ako bi wati Allahu akbar o jama ba be o baba eu denzoro la deni mini kamane ni mi ko fe de tamale re ko fe ka ma so mo fla o fe ala de no fe abata mo furu mi siri la de mi nzoro la yani furu re ka ke we halala ya o be ni amaga halala ya o wati se akwadi ya ye furu ta siri de fa ka siri de do ka woni kono do ka ko bi wati Allah akwani ya ye pamina seneke fɛnw fanga sɔni fɛn ka ji bɔ kɔlɔn na k'a sɔn k'i b'a ye olu fanga bɛ bonya ni ala ka sanji nali ta i mana bɔ fan o fan k'i bɛ fɛn kɛnɛ ye a bɔ bɛ min ala de ye sa na la k'a bɔra kɔlɔnkɔnɔ ji la wali a k'o bi waati min a ko n'i y'a ye tuma min farafin bɛɛ bi cɛ k'olu bɛ taa maa jɛmanw fɛ yen maa jɛmanw yɛrɛ bɛ girin k'olu bɛ na anw fɛ yan a k'o bi waati min a ko n'i y'a ye tuma min sifin saya bi cɛya sigerew mɛ bi ka simaw to k'o bi waati in de fɔ a ko n'i y'a ye tuma min cɛw bi ɲɛbɔ musoya fɛ musow bi ɲɛbɔ cɛya fɛ a m'o kuma na sa bɔ i ka gudɔrɔn daminɛ i bi bɛn ni den saba ye ngalila ala la n'o ma kipi bɔ o kun na i t'a dɔn ko jɔn ye i bɛ jiri badabali min kɛ cɛnin na o yɛrɛ b'a la jiri sena ci bɛ cɛnin na a ta ci walayi t'u dɔn a bɛ cogo di o tuma na i ni cɛnin fana bi bɛn a tulo fila suamɛ a b'olu o don ka kunkolo digi k'a kɛ nɛti o t'a ɲɛ koyi musomaninw bɛ minnu dɔw bolo la u b'a fɔ cogo di barɛti don wa i b'o y'a bolo a ma ban a ko o tuma na i b'a ye nin cogo la o t'a bali ye koyi a ko i na muso dɔw ye u kɛn bɛ k'u burusi bila f'u b'a pɛrɛn n y'a ye don min na n ye subahanallahi caman fɔ ne ye ɲininkali kɛ ko jinɛ b'a ma dɔ ko ne ma ko n ye maa de ye koyi muso burusi ma fa b'a pɛrɛn
ha akwa ni yo ko nu nye kuma mina wati do sira akwa kuma mina ni ya yem ma jema da bin ne bo ma fi ma fa Allahu akbar ma fi ma de ba fofo ne ka ke jema fa wada ni ya yem ma mi alaka dali kono ali da ki iklele do kani ngai koko tele nangata to ko ni glanyira la awa yedde be nun je ko siri ka sunu dugoro manya to ko ni dogla ka dogla manya masha Allah ho shitana ko mo ku aya dano fe aya shitana donanu ye manji un fe akara bita manji baru to ko na ka sunu ka ke bali la do ta ke men ne ta ado ne bi shoyi ba ayo ne ko ta amaba akwani yo ye wati na ku wati Allahu akbar al-islami nam ala kira ko nam aga saiboma sallallahu alaihi wasallam akwa mamina nam ni saya chera nam akwa ba jiri da ka je wuli wati sira amaba akwa dana ma bibba kle keme tama obike kle kele nege bikma nam ka boya kata abija nere de la ka semaine ngelenge bajani konaro baja mobili do be bajani wulila nanye masigi anye semaine ngelenge ke sira la dongo da mi doni nge wallahi dongo da mi doni nge na sira akara arrivé pays ibi boya ni sira ubi ti fere futi dongo ubi ka transport sara ibi ta sangele walu foro passer devant nos fêtes wallahi ha me kabo abijaya bi uladai na sisa sini soma ma witeri kan wele konzera abija ala kira ko niye niye mamina aku wati nzuri sira aku kofe nam naga bi matle kene tama bi ke klikili ta la je kabo maka jida kabo jida nam nyenzigi avion ko nere jida venderi nam kada do bama ko ya 4 du matin Allahu akbar kulo wa wolonfla wallahi kulo wa wolonfla ni ngere fle kangu shuli ka fenêtre ni fle ni ye libère nu ye dugu ni libère fitini i ba fo kan jome wallahi nga obeka abika tama minge afinye hake arama se ka laka abika afinye fli kofe kulo ke me sheki erikili Allah mana ala kira ko ni ngera mamina ko wati nzuri asara akona wati sera fama ni fanda unje be ko misurugu ni saga idagere yere la note ni ko nge usisa ita ka so wallahi bi mina ki dunne wallahi oje siribe ika duni kele nu ye kogo do ka mini no kata plaki kele nturu ka seba ka tefu ala kamo dukla mo tay ka borni go we kata no sani kata ka sulu wallahi akoni yo ye mamina wati zira akoni ye mamina shube chike na kanyana mo go subhanallah kwa wati zira aya me atenia ibi koroki buji je sambi woro sambi wolovla katle ka dabata kata chike ka baliku dale toko nebe bagila awa wala matla ale be kla te shude balwa me plan ya lavie ko so juru be bulu cheni be ka ale be bagila akata bagi kenga akata ze juru shaki juru bla mala shapma no beni chesripma bare manya shiye juyi Allah udanga chama mbadi fale flandala ya la vie ba shipe ko kolobe la o sale ko ke ka ke feni uteki tekai wallahi la yaqbul Allah hasana ngadi ka nyima yamina aya jando amansa anyini sali bali fakasa ibi hero ye jena nyini ka dam wallahi kaka wata ki daga ka duwa kana jayire nasira yoro do la tasama kamido wallahi idi ga bo abulo deme no idi ka la fi bulo deme
Utumana akopma nini watu sira akopma na obi bani de kufo anda kilero dia wallahi akwa wati mana se jo meke ko mi mo bi ke ko mi jo wallahi akwa dana ya bi fiya ladriya bi ba karsa ya dala mai ibi dala bi ta ko do ki nyene bi bulo dai dala ki yere yiri wallahi siratullah sirbe barakallahu ako marada wati sira iba ye jine to ne bina cheya hada ma de umbeke lejutu la tuni no konko tay magula donc o de la nzira yoro mino sisa neti fleble ayo bo aka ko la sare wala dati flere mi da mi fo iba fo o kele mana o to e kele wali wallahi ibi wala ya ko sisa mi da male amabado billahi ni da ko abisere ka agwa men neno agwa makerem ere ta boyro kile o plan akoni wati manase ako bafu wallahi je ba mafo na o pa ka mi to ndela sa ko ami yoni men ami to ndela na suratul zumar Allahu akbar akwa mo bi to inati nyaro tubi ude foranya no wasurutu tawbati tubi sarati salasatu bi samatewa afala annadam ikanamisa alama fata ye baraju mi wani yatu ikasri anyen yesri jutukula Allah ne jurunu mi ngekonde saka kanji o ye tubi sarati o kuma na sakana tu njola akododo debina ke shubina ko seri fana wati ka kibido tenture Allahu akbar aya ne ba kono abe ba kono aya sigire aya ala kira ko no kene ka nyini ga ko jebi ba domi ako ala de ba do ko nga ya jando juma do Allahu akbar juma do juma fana ko juma lazara fana subhanallah amle wati te mu no ba aya akwa bi ba fana ka beni do no ashura ni subhanallah Allahu akbar mana sisa ne dibi dola te fie no ni ti je do odo ibi je do ibi dala odo na ko je be fude wallahi ika ni fama bon amasake bon adoni ba badunu idamu mununa iba be file aka seri surano do yalla ala ni fama kemine makuru betono je kono iba ya be flaga do da mo do wallahi tawli bebe ti siga mele ra ko hamen ngeto de ba to atuko ni njo so yo to wera tala ko min yake o de to wayo bal huwa Allahu akbar kono gama sa ale yake o kuma no kera mo bi to laila dala ka to kalime dala aya shu saba mo bu daka wuli jibi subhanallah jala gela me wuli ku ka bune veunda abahi menini dalu ala je ala haraka ne ka mani be so ble fere on tawli me maga na ka maganya ne sigile me maga mani mo so dana na asenti barko tiga be tebe no na kene be ngo maga ya Allahu akbar ni ko lu bi fere ga lahara obi kite be ba ga lahara ta obu ke yedi sikata bari lahara ta fa hukmullah o ko ku nyamuri abem ala de ko men jogo ya al-islam mi me ka fowye wa wuli bani de do wa foi ta ko fe ni che do adama de ngelera wallahi aw yere nyabe ko no taga tuwo shitala ni mitani che wa ibega mo segale wallahi no shu sawa kera dibila no mo bi seri ka daka wuli ka seri ka daka wuli no kera sisa kuma dugu be shinga ni dugu jera aya bebi bo kle bi subhanallah ka samai damine ndani ki kuna koroka ama de go lawo shi bo da shi me koro fe bi kle ka koro de me bi na ye kle de bo me ka so ko na so ma tubi sebela hali ni la fiasa atamna le ya bane subhanallah na so ma tubi wa o ye tubi bonda da tubi wa ala wode abi fo de ma ko ma ko
a tambolen ala kele ka tambo sigi fenga to bane ya o tuma na ebi take selifu e mo no fe lahara ibita so o jama kulu fana ba da Allahu akbar halo lu te ala kasa be jago ali di mamunu be fara simali ka o de o lu Allahu akbar o simali e nyuma na fa mo nono nya jumu ka no awere tan yin ngare ni ame ayu sufi to ya be yin na la awere tan yin ngare nyuma na fa mo do dro abana hade na ko na jida sira flata kini ni mali ndo utuma na ndo kerasa ni kile saba fala kera kile bole do aya ala bi soro ka ka le du chacho Allahu akbar nga kile ko ni bi bosa abita korofe leta to bi korofe salame o aya ji na kana ke anyana ai uko ala kira ebina sanjoli ke jewulila sanjoli de bina ke kaburu kono na kira ko ala bo do ka temeneka na ko ngane kira te sanwa fila ke kaburu kono ne mando ni ma be bi soro Allahu akbar aye sanwa kele ni joli ke sanwa kele ani kemenani binan ani flayo ke kaburu kono akara otumana no ibi keme de tie oya nyumai no te atomana to keme fly sangeme fly no o wati ula ibi beni mawye kulishi gome da ukanata wallahi ko gere kama o kana billah ibi beni musoye o misoras ni ukuna bloquer ta fesiri wallahi abla tawli o yema di kura donna to ta misoro da masiri nga bloquer tedo bile ta tedo wona o tumana o ka soare kayro do be imagine nyela dia no mo ti do mala aya alangulo na ni don ki pa ki wolo ki chu ki wolo ki tu ayi wolo ki se ala ko jibula mo ni ngaka atari turi ku kaminge jibula ya ku mo ki kasika ka aturu telefone ndiku de akara kas afawo kun fa wallahi utuma na odi alaka irali ka ke karban ka jira auna mundama wasa atoka waju wallahi ni mami ma fe ka ala dodo papa wemba ulu barakala mi goro ba bolo a chegoro ba fa bi panshije chema ki pa yi pasani duguje kani boro bara dugumo uko ni de fashi yeze gere kana aya bane ma ko ya agara amamba o kuma saya bina ni chogoro karba Allahu akbar takunu karba wala sa au yera kasana me ni shiton waju Allahu akbar andira kanga Silameo aya jija nyogona me torika tijalia an da fo nyaro fora jamana ngona ya na fora kabako de koko de bido alijinero de kende ko juwe jamana amano waginde nabi na fo ye bislameo anga nyon waju anga nyon so no naba fo ye islameo an sigi nyon no ye chrétien wi ni ye chrétien wi ro nyi nga ru ba fo ko machiti do tasmaro na ode wallahi me woni baltia chelo bani me ni ujinga utofo wafo on se ame che moya nabi songa fe ka tabulo de bido alijina bono kaneta to ni no fo danga dai fali yaqulu khairan je aw yasum amaba neti hera sumani nyere nena to sumani ka tabulo ibolo jigi wali ibolo bila idishiroi nene ko nega koloshi aw me mina nede ko de ni sunya alala wallahi min sagaka mali be na fo ma bi do ali jele kono nabi mo shi nyere ni awada kira ko ma bola nede ko ngonne de mo shi nyere ni wa mo mi do ne no fe nabi mo shi nede mo wo shira nede shere yala ma namara to zo ma fala bujin blale ngaloka tromberi nabi ta fo cafe ali jele de ka ngalo daila where are you today? Butiki
jombe butiki nani ma be soro la namara di janfaro amera e bushi minimum wala ma ka koloshi ka boni mobile pine wallahi mais ma fa bali e bulu na fora ko ne ka fo ko e aljina de ka ko ne yende amaba otenya jonne nabi mo on tire tabarai ele ulama amaba est-ce que vous y quelqu'un non c'est que pas ngare ulama warasatu al-anbiya fatu wala wa ma yakisa Allah ila al-ulama est-ce que vous y quelqu'un non ko jonne nabi mo on tire tabarai ko doni bo e sera ka mamu njeta ni bolo do shilo dola ko bido alijire kuno o ka ala do no fe ala kira kanu no fe maw be je kono bi u be ala kira kanu mina wallahi ala nabi mo ndeme o se ko ga na dua do re sere ka ala bato ka nyawa na dua do sere ka la fewa au meya mo ko kele bi se ka mata hiji na dua do ye musoro ala mu na do wa me ala bi be mere ka ala do chugula me anga ala do bi aw mi nunje ala yo se damo ala yo wati se ono telia ala yo mi ganye na nwa boke na nwa mi nyonge loro o toye ashidiye wallahi odo wa mai korondi ndo ndo afora chodi ala de do kwa ko ale fabi do aljina na ube amsaru kon amsaru ma do jina ko sabo tedo ale ma fara nina kuno net ma fara awo me nina kuno net ma fara o mi je ne blaga ta kala yoro la nina aja e fala ka temo ka nyinga lo de tige fa e munya ya o ne kono ya mi jeme don net wallahi mais fama do o ne fa de mbla kata kala yoro la ne bi na ta mo re fa ira ko dal dina ka ta ichife billahi ni fa sebe retede mu fa mo no kumi doni fli buguri nu ni kolonu na neti aligene ngen nyani ma si fa ka tebuka wallahi olu munu sona ka chike ka u bolo ne ko fe amaba anye islamiya oye kurane kono kuma mais islamiya e fendo ka alijina ni abla nguru je sisa e ba dina mo kiyere to ya ani nta oye kama ko da ni o kiyere sirve otma sumi donao ne ni rodoa e mi ta do yere ya wallahi sel frami sel la bi e ma sel yere ya ay sabana ka hashida dabla c'est la même méthode alijina kono o donné do ala fait nani mo mi ko ka ba ka jamala nyagari ndo kuma e o bebe afora ya onda sheko utemele ya ko ubita majika o mafwa ka seni jika o mafwa klebe binu do utowai shuga kona dugu bi jenu noro wala kamai o mafwa o bana o jewulila mama kola salame wa ayda kula mami manda dole nimbet be ni ba fo ala kochi anga tambule no fe kudu imam malikiya billahi maliki no fe kudu barika qur'an kala shuka almami banani la no be banamo fo maliki safi maso amari ibn mali maso abu hanifa maso safi were maso me maliki kele ko kabe Allah ali shini ubini tabule ngo kare haramu do shu la bato do mawlubi haramu e ni shu o kuma o de dia bon ne ba fawye la harakote kin fa wala nyuma ndo asale ka mo wele o kanu do akaburula ka dumini tobi ka dumo wallahi iye boro nyaki wallahi sila tola sirbe wallahi bamini bomo na finila ni ema sunogo ati sunogo wallahi ni e kumbolo dimi bayi kumbolo ya wallahi
o sale ka to fili tu kono ko ale keti jo kaburu la o tuma iya horo ye wa wali me ye horo aye kaburu ya zura ke ne dikuti ashaba maka wona de pote ni fara ki to kaburu ya zura la wa do fara la zura ta ko wallahi o me ta fe do fara o ka silbe non ayata kaburu ya zura no ye fa ki to la wa do fara la shuka wa do fara la aljina de ga wallahi mamuno mi do aljina ko ibi be bulo jale ala ka janatul ma wa jamu janatul ma wa ngo ni do ba ari mo ki fa ulu bi do yi e bi so ma do ko men ko al-islamé non o ya nagade abe anga tabulo no fe koy wallahi shugo ko ni shura hala ko shitana be shu epi an we ko shitigi do be ala yu danga foka sa dana a do be ala boru ko fe pe momi atife momi me nuguila wallahi momi ko ni kaburu bato kiye jone bato ko ni nashika bito buno kika ala bibule wallahi momi ko ni nashi mu ye flafara alaka wallahi an no ye mawye ama ko kangulo ngolo nashiro kabaka ka dosiriya ka dosiro tanya ka mu o tanya ka musu kanga iba ko bunga ba an daro de la do momi ko ni yo ke ko haramu re ibi to defa mungere ngono je kono ala ko ala kido o no desa no sera ifa ko bawla o re bla halaki dige wallahi mo ngo ko la shituli do be ala binuka to yala wallahi utati ala wallahi nube ala kula ya kuluna ma la yatafalu wallahi ube min fo dala ati tola wallahi ati otumana lameo koni shuwara ko futne ni shugo kale shitana dro shugo dara shitana modi foto ya balo me jogo mani enye nye mani shugo darela he no magata so emumete foto che ora de tasma shetana na fumushi mini marusa amaba wallahi ala tina mamine ibunji mo ko bo mini maruka atoka abi toy fisa do wallahi me mo wa isigi kama bado koromatige nani ka dinama do ki sigi ka do bisigi ya ni koromatige le foiti e fo jande ka suma isara yoro e ka wajuru ko modo e ka wajuru ko ma nunu ndewa e ka wajuru nunu ndewa e se ka mo fo ala ko jere kono ya ite che wa imake horoje wa ala fe fana aljireti wallahi non ma baba sauni anga jamana kuna sauni ni bolo shini na ya ko silame do fle e ba tigi wele police la kai ni wallahi police ga bi ta fa mu ga ba fa ye police ga en ni de aya bolo shina de ko silame wallahi mu ga ba munu ne ko zone tromperu ni tafanji dole dinela na kana kufiu de croiser no no jira la ku ye dinema we o kuma na fe mo kanga bo dineti wallahi ne rata ta yoro tena bledi no aljani wonti ta yoro de tena la bledi ni ta yoro bala antu ba ka kuro shi be che jamo ka khasimo la ta yoro de tona bledi o tuma bare me na shagala ahmad abawla ya ashibeke no ye fenwo fenya dale sunoto wa hakika kan abike wallahi na ye fenwo fenya dale ala ba bo asra fe shagala ahmad abawla hala de buye bo tugola ni buye fenwo fenye abeke fana wallahi ibrahim yashi ashibeke o tugo kelela kaula ibrahim yashi ni ta do afle ale de ka wurili bora ali tamashani na Abdoulaye ya minona Mamar Sagriji ya minona Abdoulaye ya minona Ibrahim Yashi ya minafa Abdoulaye Allahu akbar siribe nyaro karamo ya mine odi Allahu akbar nam wa shego maila kana shego manjurula foka na bla bimumi kase mo fo mutu lu ya minona karate
ni Ibrahima nyasi kunye fengo fenye ala ba ke kuma yi tu wallahi na obe o kene kan gudu ama ala ma dende bi wolo fla ala o dama me deshi ma dama ya ka wolo fa ka ala ala ni ko bi subo yala ma I ka fila ma be ta to suma bisa kuma yi ni no Muhammad Abdullah Shadu dili nam ba hu fa na ne dar ali ni suora la ibo heraso wallahi tawli sirbe ka shuwala dro ko ne Abdullah Shadu ibo o sa ko mi je wallahi me mo mi be je ko ya ala bato ngaloka sonyali wari ndara kalange Oman Qatar Bahrain nana kambushi ngaloka ma shugole la ta ko mi shugole fa ibo to la wala yora do be sisa uri ne de soro shugo we na soro la wule balidu o kumara mamara ble shad be fongo feni ala ya wallahi o ko fe no ka boye kata segu yususu abe udale ne dara fongo feni shugo la akara o bagma ma be foro ginyo alman no aye fengo fenye shugo la ala ya wallahi aw hakila ko ma de bi koloni fri my god aw hakila ko ma de bi bele fri wani ngo ni ginyo alman ku ngoy mo ko tashini kibina abanye fo ala yedi nele min ni ala bo bi wa bi ke nalu may ngena ko bi ngo ni fri bo maro hakili tuma kumifana ya Imam Zakiu shoko bama fa ni morke nana bina jama batu le sorota abina kamiko kolo ba bulutu wallahi bubaga segi shiti mo ko fe abi bubaga chishe unye folo no ka tege ku ka bo gogo la kana abu mauna mi ko abu ne fitini Allahu akbar awala wala Allahu akbar ni jama gana ne fitini wa ku nani ko boy ga ko ku abu an ka je ka ke nyogo nyi wallahi olu ma jwala klikili Allahu o mene mi gogo fatli talibe haramu joy foy olu ya jamana jonu dame olu dona u dew dona u faw dona dona ay ka bala ala ka kamte ko mo kan ala bogoti ko ina karamo ko tebena njugo la segene ko ina segene ani ko ina mbiri wallahi ayaga nguna ngeze nyimita kaga geze tu selijimina yoro la kerefe anyina na ka dusu wono kata ka selije no yani ulada che akwa mane ka geze de kala ne umulila fambe aya akwa bi ka selijimina yoro la ko nga ni ulada ay bulu bo fo nga ko biye aya kala ayo tu ako na ka jiki hali bi abe nguna soi tura fo ka ke tubai ni tara ko na bi nguna ngese mi ka fi ka bi dugu donala aseti ko ndoro me fla odo siribe joshi na ilo dawla so Allahu akbar Allahu akbar uko ishiteche wallahi ko chete mado kaburu ka bima usayere bolole ya kaburu ka bele do ma usay bolole ebe ya tefu ila moto yoko ma tuna bro ni ye kuma to e dore be ka donnen ni ye kutuba be ka donnen ni ye washira be ka dodoya ni na me kaburu ko na ni ma chama ndo kaburu bi ma usay ka sa hali sa mama ze ta kaburu do e kango na wallahi siribe do ko imene njugo ina alislame o kuma na ni kunja ulo gere sege alhamdulillah nya jira ka fo anga salame musu alhamdulillah anya jira ula ko dugu saba be ya akara ulude mo obu na ko sebe akara medu kote ay ma ko di odo bari ala ko deme mi ke tugomi nam hali yoro ina nabi ka kala je aya chesira fe nam mawludu mi na kanse samre ata jesi le me mawludu inga kabe bunya wallahi na me yoro ni mina nam aye fere tike jona note nam ne ba jiya ko mi amina sege doni Allahu akbar Allahu bari mogo mi ni na kana dine yira mogo la nam munu me giri ka labe aya fo ka ke mawye munu fana di dine wallahi bari alabe te ko mi soare labe ju ay o kuma amo doni sigi mamu ngo de almami ndundi
wallahi k'u janto ko in na dɛ a ka kan bari ani maa o maa bi jɛ ka mawuludu kɛ an ka ala ko la sisan wa an t'a maa kelen y'a nɔfɛ wallahi n'a fɔra ko dɔ wɛrɛ ka kɛ k'i k'olu wele k'a ye na n'i yɛrɛ ye hɔrɔn ye i tɛ sɔn n'aw ye kalanni ɲumanw ye a b'a cɛsiri sisan yan'a waati cɛ n'a sera an t'a fɛ k'an ka ala ko siri maa si la n'i tɛ ala ko la an tɛ siri la ne yɛrɛ dara tɛ ala ko kama an b'a financer fa da siri bɛɛ an b'a labɛn fa siri bɛɛ ala ka dɔ jira an kɛnɛma na lailatul mawludul ladhi kana lidini sururun fi yawmi wa dhiya salawatu alayka ya khayra hadi wa salamun mujadatu wassalam ala k'i sara o tuma ko in bɛ nin cogo in na ala ko ti kɛ nkalon kan mɔgɔ ma sɔrɔ an ka mawuludu labɛnna yan jamana ye yan denmisɛn bɛ yan dɛ nka mɔgɔ kelen si tɛ yen ko a tugura an kɔ ala ko la bon toujours ni olu u ti d'an na quoi bon n'a fɔra ko sera ko an bɛ tila ka wuli olu kɔ ko mɔgɔ kelen nka o kuma an b'a kɛ cogo o tuma aw minnu bɛ ka ala ko jama ma nɔgɔ aw de b'a jɔ a jɔyɔrɔ la ni y'aw mɔgɔw ye yan olu de bɛ na aw ka cɛsiri n'a ka kanu n'o tɛ ne Seku Amadu n tɛ se ka yala mɔgɔ si kɔ maa min ma tugu jinɛ ɲuman siri bɛɛ ala ye futa o ma siri bɛɛ an bɛ gango gasi diɲɛ bɛɛ bi na ala sɔnna diɲɛ bɛɛ bi na yan mais a kun ka di n ye yan ka k'a kan guloma de ye nka en tant que an bɛ ala tanto ni min ye ni musokɔrɔba ninnu ani ni alimami ninnu ni cɛkɔrɔbaw ninnu ma ala fo bila walahi an bɛ ala tanto n'o de ye maa ma kɛ ka ɲi da o kan ne yɛrɛ tun bɛ ɲini k'a miiri ko n'an y'a ye u bɛ k'u fo an ti jeunesse ye an ti foyi ye bilen a banna ye ten n'an y'a ye y'u fo ka bɔ an bɛ taa an ka mawuludu kɛ joli la jalo a dabɔ bɛ yan ne kama a dabɔra yan ne kama ok ni ala sɔnna aw minnu bɛ yan an ma jɔ a la wa ɲigi barika fana an bɛ kɔn k'a labɛn mawuludu kɛli la Hayidara ka tɛrɛnkɔrɔta o bɛ tɛmɛ o sɛmɛni an b'a wɔlɔ ka diɲɛ bɛɛ b'a mɛn an bɛ min k'a la ala sɔnna bɛɛ bɛ na an bɛna mawuludu kɛcogo yira mɔgɔw la naam dɔ hijiya de kɛmɛ fo magasi b'a la parce que n sigilen filɛ fɛn b'a tɛ nɔ ko seko kɛ dugawu k'a ye bon dɔ fɛnɛ ye kɛmɛ di ko a den ka magasi ko ka seko kɛ dugawu k'a ye bon tɔ ninnu ta ye furu siraw ye u denw ka kɔɲɔ fɛnw o kɛmɛ fila ko seko kɛ dugawu kɛ bon e yɛrɛ bɛɛ ni filɛ nin ye seko kɛ dugawu kɛ nin ala segin sɔrɔ i ka dugawu k'u ye ko ka dugawu k'u ye n'ala sɔnna ala ka dugawu minɛ amin ala ka dugawu minɛ Marifin jelimuso ka kɔrɔ a sera ka taa a balimakɛ ka balimamuso banni na a ka minɛn bɛɛ ko minɛ hali ka dange bɛɛ ko minɛ ko seko ka dugawu kɛ a ye ni ala sɔnna ko dugawu bɛ kɛ an bɛ farada musobaw ka ci lase bakɔrɔbaden ko k'i fo farada musobaw ko don min na i bɔra ka baramaw ɲɛnabɔ u ye k'u ka baramaw kɛ u sago ko ka bɔ k'i fo ala t'a ɲɛ dɔw ka tiɲɛ a ye mikoro lajɛ jeli ayiwa naamu an balimaw naamu u nana u nisɔndiyara naamu o Seku Amadu Sidibe naamu n'o ye Banikɔ hinɛ naamu n'o ye Baɲama ka sɛgɛn naamu
no e kasunja mode abo ban go jigibu malboro biti alhamdulillah subhanahu dira bakele ngere chama dira o shima bo Sheikh Amadou Sirbe Allah bana kabar mabdi umma barama fitinini ana baba maka nga boya kataba mako kata mizi we ika jamakula kana asiki a complete dafale kadi uduma fi sabilillah ala ko diaru apeluma mana ko ka sigi ka folika Sheikh la ka jamana Kongo Sheikh Amadou ko kifo ko dalila o temenen ko fe kito Ibrahima Maiga ambal madu ako Allah taala ya gar sekadela ay de togoda anga karamo la no Sheikh Amadou Sidi Allah ko de togoda ana atumana ba fa kala ka de badu ande bakala ala ka kasla duwo nyini mo min fe nam ebe fendo mo ko duwo ta sego duwo ka la fe mo ka dam abakete e ko sego mo ko yu mayo nam o fe ni sego ma go nam sego de fende ale ma kera ni amake wa kera ati belo da ma iya me ado sego e fengo ka dam sego to dabi mo angula ala tanu ko amma alhamdulillah rabbil alamin barka ala ne sego ko da yi yere to da yi ala to da yi ala kira to da yi islam ya to da barka modula kala de be awa nam o almami modula kala de o be Sheikh Amadou Sirbe nam farada mo ko tabira leru wala ko furidullah nam dala shi batan duru nam ko modula kala de nam o fana ka barama so di nam ala na ala amadi miradi alhamdulillah la gani azimati wa fi kaliki barakatuh la gani sallallahu alaihi wasallam amin amin alhamdulillah wa ante ay wa abena mo ka jabe ala sigi sa salawatu wallahu tarakannama ala amadi goda ahmad kabira ke bana Allah ta'ala baraka kada azimati wallahi ko kunya fi kalbi akira dalila marahimu igado la kira gadallu ko illa tankiti gosipa sallallahu alaihi wa sallam ayati ala kira kaba ku chaya shubu ngobina badulu chaya la wanamu ala kira bulungon ne fonse Allah akbar sallallahu alaihi wasallam ala kibrahim fama nam o bemena anya fuye nguni ndoy wala kungoja wala me ala jena nam barama tiji o ma bulu bo folo ata na la sona jumado nam ami nyan soro ya tabaraka ami ninge o tani maji ay o kofe nam yale moso ko wale ka muntununa ka mina woni be tunna ko sakashira ma jele mo anda mine ka damo ka fini do dala shi banani ikata kalande plano minu ni je ki ko dafa o kofe nam de mi bangira ata ami dugo ke dey nam ala ka ke ando ma ya rabbi ala ka ka ando ma amin ame ala funa e ka ala tanzuna amani yo nam flade kera manina yo Allahu akbar kera jamana fe
ka de to dana ka wa ke metimo akara wallahi franzi afan gunda do mi de so nam ya shego Allah inde me kama wallahi wadi wari kaw fana yake chama akara nyere muso shimi ndogo ke o de yake ko wari akara tuma na ni min kere fire nam abafu akaga ni Allah so na e do so nam awa ala ka den amin ala ka kesira amin o tuma ba bolo jam inshallah wari mi se chama jira fen wo fen gara ala nyaba yaw kara ala ko do tay fargay do tay de we do tay fruit tiens do ere tay bagi kala ngosa akara mana abangi yesi do o do mina ke ya wabi abi jabi saka foi to ma sira zavia kuna ya ma nyine ala fe le zavia ngono fen wo fen ya ngene ya ala ka play ya rabbi ni tuma do ala ka pika amin ala ni ala kira bunya ka amin salli ala wasali aya ngene yesri oh mi amin الحمد لله رب العالمين amin بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط ونعبد وكنا زمنا ربنا وكنا ذنب وبالذين كفروا وكنا ذنب ربنا وكنا ذنب جهنم الجحيم وكنا ذنب يا الله يا وهيب يا الله يا السماء يا الله يا غني يا الله يا وهاب اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله محمد الكريم محمد الحبيب محمد عبد الله وإمام المرسلين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا له ما في الأرض ومن الذي صفاته إلا يعلم ما بين أيديهم إلى ما شاء وشيء كرسيه السماوات والأرض ولا يهوده حفظهما وهو العلي العظيم الجنات لها والنار لها والسماوات لها والأرض لها والملائكة لها وجبريل لها والميكائيل لها وإسرافيل لها وإسرائيل لها وقليل لها وموسى لها وهارون لها وعيسى لها وإلياس لها زكريا لها ويحيى لها ورميا لها ذوالكفيل لها ذوالرنين لها وصالح لها وهود لها ونوح لها ولوط لها إدريس لها داود لها وهارون لها إبراهيم لها زكريا لها عيسى لها وإسحاق لها ويعقوب
لحق يوسف لحق حتام لحق الكفي لحق محمد لرسول الله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما ناصر لهدي والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وصحبه وسلم تسليما صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله صلى الله عليه Ouvre. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Allah syukur ka salam bari main kono. Nang bismillah. La ilaha illallah la Bismillah. Allah ka juma caman jira la. Allah ka juma caman jira la. Allah ka